assurance responsabilité civile ye bɛnkan sɛbɛn ye min bɛ don aw jigi kɔrɔ kasabiko siraw fɛ walasa ka donni ta ka bɔ aw ka kɛɲɛ ni aw ka tɔɔrɔ laseli aw mɔgɔɲɔgɔnw ma minɛnko siraw fɛ walima farikolo la ka da filiw kan minnu bɛ se k'aw sɔrɔ baara ani adamadenya siraw kan aw denw aw ka baganw walima fɛn o fɛn n'o bɛ aw ka mara kɔnɔ assurance responsabilité civile professionnelle n'an k'o ma RC Pro o ni aw ka baara kelen-kelenna bɛɛ bɛ taa ni ɲɔgɔn ye bololabaarakɛlaw diɲɛ magobatigiw jagokɛlaw walima kɛn yɛrɛ ye baarakɛda fɛn o fɛ aw bɛ se ka tiɲɛni don mɔgɔ wɛrɛw kun k'a sɔrɔ an m'a dabɔ a kama RC Pro de ye assurance ye min bɛ don aw jigi kɔrɔ k'aw ka baara kasaraw donni ta ka bɔ aw kun assurance lafiya de ɲɔgɔn tɛ RC Pro la ɲɛnɛmayali la aw ye assurance lafiya ka sini ye hakilisigi kɔnɔ ni siraba kumakan daminɛ Sherifula lajɛbagaw an ka foli ni tanu bɛ aw ye nin tuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen don ka lajɛli kɛ an tɛ ɲinɛ an dɛmɛbaga kɔ assurance lafiya monsieur Bokoum n'a ka mɔgɔ an b'u fo dan tɛ foli mun na bi aw ka jamukan na an bɛna kuma fɛn mun kan o de ye san laban ninnu na i bɛ taa sɔrɔ motominɛ ka ca motominɛ ninnu kun ye mun ye mun de bɛ se ka dɔ bɔ a la ka d'a kan a fana bɛ se ka na ni accident ye motobolila n'u y'a ye yɔrɔ jan fɛ k'a fɔ faamaw bɛ motominɛ la a dɔw b'a lajɛ ka segin u kɔ o segin kɔ ninnu bɛɛ bɛ na ni accident o de la bi an y'a jateminɛ ka kuma o kan ani commandant CCR bɛ yan nɔ sirabankan finitigilakaw ka ɲɛma ale bɛna ɲɛfɔli k'an ye motominɛ ninnu kun bɛ bɔ mun na san laban ninnu na fɛɛrɛ jumɛnw kan ka tigɛ motobolilaw kan ka mun kɛ walasa u ka kisi ni minɛni ninnu ma an sɔgɔma an sɔgɔma Abdoulaye an y'a jateminɛ k'a fɔ san laban ninnu na motominɛ ka ca an b'a ye tuma bɛɛ mototigiw ni finitigilakaw bɛ ɲɔgɔn na ka caya pont jigiyɔrɔw la maintenant fɛɛrɛ jumɛnw de bɛ na ni o motominɛba in ye motominɛ ye kun fila ye kun fɔlɔ o ye mairie ye sabula i b'a dɔn musaka dɔ de bɛ sara bolifɛn sen fila bɛɛ musaka dɔ de bɛ sara n'a bɛ bila mairie mɔgɔw ka kɛsu kɔnɔ walasa u bɛ se k'u ka baaraw taabolo kɛ n'o ye cogo min na donc a ka kan sariya ye min fɔ kuma o kuma ni mairie mɔgɔw bɛ fɛ ka laraweli kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'a ye k'a fɔ bolifɛn minnu bɛ yen n'u yamaruyalen don ka boli ni sɛbɛn b'u bolo n'an b'a fɔ ko vignette olu yamaruyalen don ka boli ani minnu ma sɔn k'a ta parce que musaka in bɛ ta san kɔnɔ siɲɛ kelen n'an b'a fɔ ko vignette a wari ye 1200 a bɛ tali fana kɛ moto fana fanga la mais moto misɛnnin kunda misali la o 1200 ye ɔ sariya y'a kanu k'a fɔ waati o waati n'olu mago sera sɛgɛsɛgɛli ma u ka sɛbɛn ci anw ma walasa u ka anw yamaruya k'an bila u ka baara la an k'u dɛmɛ motominɛ in ka kɛ sariya kɔnɔ a ka kɛ maa si kana dankari mairie baarakɛlaw yɛrɛ la donc o de ka ca kosɛbɛ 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 o baara kunfɔlɔ de ka ca kosɛbɛ o de y'a to a b'a ye tuma bɛɛ ni san laban in na k'a fɔ san min bɛna ban n'o banna ka ban an bɛna don san kura de la donc musaka kura de bɛna sara donc mairie mɔgɔw tɛ jɛn n'a ye abada san in ka ban k'a sɔrɔ maa minnu bɛ yen n'u ma sɛbɛn ta n'an b'a fɔ ko vignette u k'a ta ɲangili min fana kan ka k'u la o ɲangili ka k'u la sabula u bɛ san bɛɛ kɛ ka boli siraba kan u ma musaka sara donc wulikajɔ fɔlɔ y'o ye n'o ye mairie mɔgɔw ye olu bɛ sɛbɛn ci anw ma ne fana bɛ polisiw bila u ka hukumu kɔnɔ n'olu ka baara kɛ walasa k'olu yɛrɛ lakana baara min bɛ ka kɛ k'o fana lakana o de y'a fanba fɔlɔ-fɔlɔ ye fanba filanan an filɛ yɔrɔ min na n'an b'a fɔ échangeur Karmali maa caman de bɛ yen u bɛ boli mobilitigiw ka boliyɔrɔ la donc ne fana b'a kanu ka polisiw bila k'u la wajibiya mototigiw ka boli sira n'o filɛ ne kini fɛ u kan ka boli o yɔrɔ de la mais u tɛ boli numan in u bɛ boli o de la numan in dun ma dabɔ olu kama a dabɔra mobili de kama n'an b'a fɔ tubabukan na non respect à la piste cyclable ɲangili b'a la 400 ni minɛna i bɛ ka boli yan mobili boliyɔrɔ la an b'i minɛ an bɛ taa n'i ye an ka dagayɔrɔ la musaka min kan ka sara n'o ye 400 i b'o sara sɛbɛn bɛ k'a la k'a d'i ma donc o b'a yira k'a fɔ o minɛli o tɛ dabɔ k'i tɛmɛtɔ ye dɔrɔn k'i ɲininka o tɛ i bɛ fɛn dɔ de kɛ i bɛ fɛn dɔ de kɛ fɔlɔ i bɛ sɔrɔ ka ɲininka sɛbɛnw na misali la an filɛ yɔrɔ min na n'i bolila nin sira kan i man ka boli a kan an b'i minɛ an b'i ɲininka i ka sɛbɛn na mais sɛbɛn ɲininkali a sɔrɔla mun fɛ a sɔrɔla e yɛrɛ ka siraban sariya batobaliya a sɔrɔla o de fɛ sabula i kun kan ka boli yɔrɔ min na i ma boli i nana boli yan donc an b'i ɲininka o la mais principalement n'i y'a lajɛ anw ka baara tɛ ka wuli dɔrɔn ka taa carrefour la dɔrɔn ka taa jɔ i ka vignette i ka nin a tɛ dabɔ o kama i b'a sɔrɔ toujours mairie de b'an réquisitionner n'an b'a fɔ an bɛ bila mairie ka hukumu kɔnɔ bolo kan ka baara kɛ mais an yɛrɛ ka wulikajɔ o ye siraban ka sariya dabɔ i b'o de fɔlɔ sɔsɔ an bɛ sɔrɔ ka minɛli donc ni minɛli fila de bɛ yen walasa baara bɛ se ka ɲɛ cogo min na parce que minɛli filanan ye n'o ye an yɛrɛ ta ye n'an m'a kɛ a bɛ degunba de lase bolifɛnbolilaw ma min ye sen naani ye ka caya ka tɛmɛ o kan
yɛrɛ ɲɛ b'a la mototigi ni mobilitigiw u mana koloso ɲɔgɔn na a bɛ na ni kasara de ye ni kasara fana bɔra la siraba ka sariya a da man di joona a da man di mototigi de la donc an t'u to yen k'o kɛ ka kɛ gɛlɛya u yɛrɛ ma ka kɛ gɛlɛya u ni bolifɛn tɔ minnu bɛ boli sira kan ka kɛ gɛlɛya olu ma anw bɛ kɛ karan de ye k'u bali u k'o kɛ hali an yɛrɛ jɔli yan o bɛ caman bali u ka boli sinon i bɛna ye camanba de bɛ boli a fɛ mais n'u b'a dɔn k'a fɔ ko lakanabaw bɛ sira kan u bɛ ka kɔlɔsili kɛ u kana boli yɔrɔ min fɛ u ka boli u ka sira fɛ u bɛ sɔrɔ ka boli a fɛ donc toujours o ladilikan an b'olu de di. ok sɔgɔmada in na an ɲɛ b'a la a ye mototigi dɔw minɛlen bɛ yan nɔ olu ka lahala est ce que olu minɛna jumɛn na i ye mun fɔ n'u ye ma sariya bato walima olu ta ye mairie ta ye. mairie opération o tɛ mairie opération bɛ yen misalila bi rond point général Sumare mairie opération bɛ yen a bɛ daminɛ nɛgɛ kan 9 nɛgɛ kanɲɛ 9 n'o sera an bɛ mairie opération kɛ wa mairie opération kɛyɔrɔ kɛyɔrɔ i bɛ mairie agent sɔrɔ yen u yɛrɛ bɛ yen olu de b'a fɛsɛfɛsɛ polisiw dan ye ka mototigiw ɲininka ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'a ta k'a bila olu ka bolo kan mais kɛrɛnkɛrɛnnena sɔgɔmada in na an filɛ yɔrɔ min na mototigi 4 de minɛna mototigi 4 finitigi 1 b'a la finitigi 2 b'a la polisi 1 ani surasi 1 olu minɛna u bolila nin sira kan u man ka boli a kan nka polisikɛ in ale ko k'ale nana k'a fɔ an ɲɛna de k'a fɔ taxitigi dɔ de ye maa dɔ tan a ma sɔn ka jɔ n'ale ko k'ale bɛ munumunu mototigiw ka sira fɛ o b'a sɔrɔ taxitigi tɛmɛna donc ale y'a kanu sisan ka boli ka na nin sira in fɛ a yɛlɛmalen tɛ sira min fɛ mais kun de b'a la ka na a fɔ an ɲɛna k'an ka hakili to taxi la a bɛ nale a ye mototigi dɔ tan k'a jogin a ma sɔn ka jɔ donc ale bolila kan o de kan ka na donc n'i y'a ye i b'a ye sariya la yafa kan ka k'ale ma parce que ale ta kɛra kun kɛrɛnkɛrɛnnen de la an balima dɔ de tanna ka jogin lujura b'a la donc ni ale ma boli ka na nin sira fɛ ka na an ladonni an k'a minɛ a bɛ kɛ tiɲɛni ye o bɛ boli o bɛ taa o de y'a to ale nana fɛ donc ale ka kan an bɛna ale fana ta ɲɛnabɔ kɔfɛ nka finiti tɔkelen don ani minnu y'a kɛ sariya b'u ɲangi 400 parce que u bolila sira kan u man ka boli sira minnu kan donc an b'a fɔ fana a yɔrɔ sira moto minnu don moto minnu bɛ tali kɛ 125 cm3 i n'a fɔ minnu fanga a tɛ tɛmɛ nin puissance kofɔlen in kan ni fanga kofɔlen kan o jugumala bɛɛ olu man ka boli yan olu kan ka boli ne kini de fɛ ni minnu b'o sanfɛ moto belebelew 125 cm3 sanfɛ olu bɛ boli ne numan fanfɛla la olu yamaruyalen don ka boli sariya y'o de kofɔ. ok hali bi sirabankan boli sariyaw batoni kama ani bi accident balili kama ladilikan ni welekan jumɛn b'i bolo k'a ɲɛsin mototigiw ani mobilitigiw ma walasa nin ko ninnu bɛ nɔgɔya. ladilikan min bɛ n bolo ka ɲɛsin balimaw ma o ye k'a fɔ ji bɛɛ n'a a tɛmɛsira de don n'i y'a ye k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw sigira k'a fɔ mobilitigiw ka boli u ka sira kan mototigiw ka boli u ka sira kan o bɛ ko dɔ de yira jateminɛw y'a ye k'a fɔ moto ni mobili mana kɔlɔnsɔn ɲɔgɔn na a kasara de ka bon a kasara bonyali tɛ dɔwɛrɛ mototigiw de ka jogini ka bɔ a la kosɛbɛ olu de ka lujura ka bon kosɛbɛ o de y'a to a yera k'a fɔ u kana kɔlɔnsɔn ɲɔgɔn na bɛɛ ka boli i ka sira kan u bɛ n'a ta dɔw tɛ sɔn u ko k'olu ka teli u ko k'olu mago tɛ ko la ni min y'u diya u b'o kɛ donc an bɛ ladili in de kɛ toujours ka ɲɛf'u ye u ka sabali k'a fɔ an b'a kɛ olu de kama parce que anw fana ka wulikajɔ bɛnnen bɛ ka mɔgɔw dɔ de lakana olu yɛrɛ b'a la o olu min bɛ sariya sɔsɔ a ka kan an k'olu lakana hali ka d'a kan an jɔlen min filɛ yan nin ye siranbaw i tɛ se k'an jɔlen ye abada k'i bɛ kariya k'i bɛ boli ka yɛlɛ a kan ayi o yɛrɛ bɛɛ ye dɔ ye mais minnu fana ja ka gɛlɛn n'u bɛ boli a kan nin bɛɛ kɔfɛlen kɔfɛ k'u bɛ na an b'u minɛ u kan ka bila sariya ka bolo kan cogo min na an b'o kɛ mais an bɛ mun f'u ye u ka sabali k'a fɔ jamana in ye jamana min ye an si kana si tɔɲɔ an ka sabali min kan ka taa min fɛ an ka t'o fɛ an yɛrɛ sago tɛ ka taa maa minɛ an sago tɛ n'i y'an mɛna an bɛ na parce que fɛn dɔ de bɛ yen maaw m'a faamu halisa sinon ni maaw y'a faamu a ka d'an ye an ka to an ka bureau kɔnɔ sisan mais n'i y'a ye an bɛ bɔ kabiri fajiri ka n'an jɔ a k'an bɛna nin baaraw kɛ parce que fɛn dɔ de bɛ yen maaw tɛ k'a bato an b'a ɲini maaw k'a bato donc maaw ka sabali u ka siraba an ka sariya bato a ma se an ka wuli parce que an ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ maaw ka kunnafoni maaw ka ladɔnniya u k'a k'u yɛrɛ ma k'a sɔrɔ polisi tɛ wajibi tɛ foyi dilan nafa tɛ wajibi la an yɛrɛ tɛ wajibi fɛ an fana tɛ fanga fɛ anw bɛ fɛ fanga ka ye mais fanga kana yira anw bɛ fɛ maaw k'a dɔn k'a fɔ fanga bɛ yen mais fanga ma dabɔ ka anw tɔɔrɔ a ka d'anw ye maaw ka kunnafoni u k'a dɔn k'a fɔ ne kana nin kɛ ne t'a kɛ n'i y'o n'an y'o waati sɔrɔ don o don an bɛɛ bɛ lafiya mais n'a bɛ maaw kunna de k'a fɔ an b'a lajɛ ni lakanabaa tɛ yen dɔrɔn n bɛ tɛmɛ o t'anw ka laɲini ye donc an bɛ nin waleya in kɛ fo maaw k'a faamu waati min na k'a fɔ n kana kɛ n yɛrɛ k'a dɔn a man ɲi a man ɲi ma a man ɲi maa wɛrɛ ma a man ɲi jamana ma n'i yera la i bɛ kɛ ɲugutɔfɛn ye donc ni maaw y'o faamu waati min na an bɛ lafiya mais an bɛ continuer
a man d'anw ye ka fanga yira, a man d'anw ye ka maa tɔɲɔ, a man d'an ye ka bingali kɛ, mais sariya de don an ka baara bɛnnen b'a ma, wajibi don an b'a kɛ. Donc ka bɛɛ kunnafoni, an ka sabali, an kana bolifɛn boli abada k'a sɔrɔ an t'a dɔn an kan ka min kɛ, an kana bolifɛn boli abada k'a sɔrɔ masiri minnu kan ka kɛ bolifɛn na n'o ye casque ye, sɛbɛn min fana b'a la mun bɛ yamaruya ka boli i kana o kɛ, i k'a bɛɛ dafa i ka boli siraba kan. N y'a fɔ cogo min na an tɛ taa ka taa baga mɔgɔ si ma ko vignette ka sɔrɔ mairie ka yamaruya tɛ, mais sirabanga sariya ye min fɔ n'i m'o batu i ni anw bɛ sɔrɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ o la. Donc ladilikan don k'a fɔ an balima senfilatigiw ye u ka sabali, mototigiw ka sira ye min ye u ka taa o fɛ, u ka mobilitigiw fana ka sira t'u bolo, u t'o kɛ dɔwɛrɛ kama, u b'o kɛ anw de kama, u b'o kɛ u yɛrɛ de kama, u b'o kɛ jamana de kama. Donc n'o faamuyara o bɛ an ka baara fana nɔgɔya. An bɛ seli ɲɛkɔrɔla la k'a f'u ɲɛna u ka sabali, nin fɛn jugu, dɔlɔ, dɔrɔgu u k'a dabila. N'i y'a ta hali n'i tɛ bolifɛn na i tɛ se ka taama ka ɲɛ jango k'i bɛ yɛlɛ bolifɛn fana kan, o tiɲɛni ka bon kosɛbɛ dan t'a la. U ka sabali ka minfɛn juguw min, u ka sabali ka dɔrɔgu ta, sariya y'a kɔn, a kɔnnen bɛ an ka jamana yɛrɛ fɛ, a kɔnnen bɛ an ka société fɛ n'o ye Maliba in yɛrɛ kɔnɔna ye, a kɔnnen bɛ o fɛ. Donc fɛn min diinɛ bɛɛ y'a kɔn fana, an k'o sabali, an k'olu to yen, n'an ko an b'olu kɛ ka boli siraba kan a bɛ na ni tiɲɛni ye. Sisan a daminɛna accident commencera ka daminɛ, n y'a ye accident kelen o kɛra an ɲɛna sɔgɔmada in na, mais an bɛ Ala deli Ala kana accident wɛrɛ kɛ parce que an sago tɛ accident ye, mais n'a kɛra wajibi don an ka baara ye min accident kɔnɔ an b'o kɛ, mais nin bɛɛ kun ye walasa maaw ka sabali u k'u hakili t'u yɛrɛ la, sariya ye min fɔ u k'o batu, u kana ko kɛ ko min ni sariya tɛ bɛn parce que nafa foyi t'a la tiɲɛni kɔ. Donc an balimaw dɔw bɛ yen olu b'u sen na u bɛ taama, an balima dɔw bɛ yen nɔ olu lujura b'u la u b'a fɛ ka sira tigɛ, donc u ka sabali u k'u muɲu waatini fitini, ni maaw bɛ tɛmɛ dɔrɔn u ka sira d'u ma u ka tɛmɛ, a tɛ foyi de tiɲɛ. N'an y'an muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ a bɛ ɲɛnabɔ, mais n'an bɛɛ de ko k'an presselen don an si tɛ sariya bato, donc nafa foyi t'o la. Donc ne b'a ɲini bɛɛ ka sabali, bɛɛ k'i muɲu, an bɛ seli ɲɛkɔrɔla la an ka kow to ɲɔgɔn ta la, an ka ɲɔgɔn lamɛn, lakanabaaw ka baara ye ka lakanali de kɛ, u k'olu lamɛn u k'u bonya. Donc min kan ka min kɛ n'o y'o kɛ ni Ala sɔnna seli a bɛ ɲuman tɛmɛ. An bɛ san laban de la, san laban in dabɔra o de kama walasa anw fana ka wulikajɔ kɛ, maa minnu bɛ yen n'u bɛ taa ka segin kɛ u ka se ka u ka taa ka segin kɛ hɛrɛ ni badana, baasi kana maa si sɔrɔ. Donc an ka wulikajɔ bɛnnen b'o kan. Donc a daminɛna ka ban mɔgɔw commencera ka bɔ jama ka bɔ, an b'a la fo ka maaw lafiya waati min na maaw ka sumaya circulation kɔnɔna la, n'o kɛra an fana bɛ sɔrɔ ka taa an ka denbayaw la, an bɛ sɔrɔ ka taa an da. Ni Ala sɔnna san kura min bɛna jɔ an bɛ dugawu kɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen, cɛ muso denmisɛn maakɔrɔ, k'a fɔ san kura min bɛna yɛlɛma a ka kɛ hɛrɛ ye, a ka kɛ nafa ye Mali ma, nafa min n'an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ yarabi Ala k'an bɔ o gɛlɛya kɔnɔna la. An y'a ye k'a fɔ tamasiyɛn caman bɛ yen, tamasiyɛn min b'a jira k'a fɔ an bɛ ka taa hɛrɛ la, ni Ala sɔnna hɛrɛ in a bɛ nali, maa dara la hɛrɛ in bɛ na, maa ma da la hɛrɛ in bɛ na, parce que an ka jamana in ye jamanaba de ye, an tɛ se ka to janfa la, barika min bɛ jamana kɔnɔ, duwawu min kɛra jamana in ye a tɛ se ka to janfa la. Donc tamasiyɛn caman de bɛ yen, o tamasiyɛnw bɛ ka kɛ o b'a jira k'a fɔ an bɛna bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ. An k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma, an k'an hakili to jamana in na, jamanaba don an k'a kɔlɔsi. An bɛ nin waati min fana na, maa o maa n'i ye kunnafoni sɔrɔ, maa la siganama bolifɛn na, sigana bolifɛn, an ye numéro vert fɔ, maaw ka weleli k'o la ka kunnafoni da lakanabaaw kan u tulo kan k'a fɔ ne ye maa dɔ ye n dalen t'a la, maa min don siganama don, bolifɛn min don sigana bolifɛn don, ou bien n ye fɛn dɔ ye so dɔw kɔnɔna la a ma ne diya ani sariya tɛ bɛn, i bɛ se ka kunnafoni lase 80 00 11 15 80 00 11 15 o ye Malitel ye, n'a y'a sɔrɔla hali crédit t'a la n'i y'a kɔngɔ i bɛ maaw sɔrɔ minnu b'i jaabi baara kan ka taa cogo min na u b'a kɛ ten. 80 333 80 333 o ye Orange ye, n'i ye weleli k'o la hali ni crédit t'i kun, kunnafoni min b'i fɛ k'a fɔ n'i y'a lase ni Ala sɔnna lakanabaaw b'i ka nɛgɛjuru sira ta, baara kan ka taa bolo min kan a bɛ taa o bolo kan. Donc an k'a bila an kun na k'a fɔ maliyɛn bɛɛ jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ lakana kɔnɔna la, lakana tɛ anw dɔrɔn ye dɛ, aw bɛɛ bɛ lakana kɔnɔ, hali aw fana filɛ ka kunnafoni minnu ta n'a bɛna jɛnsɛn aw bɛ ka baara kɛ ka lakana sabati. Donc an ka foli b'aw bɛɛ ye, maliyɛn bɛɛ k'a to aw yɛrɛ la, an ka jamana in maa si tɛna dilan an place la n'an yɛrɛ tɛ, an ka hakili to a la, jamana dumanba de b'an bolo, jamana belebele de b'an bolo, an ka hakili to a la, n'an y'a kɛ min ye a bɛ k'o de ye, an k'an bolo di ɲɔgɔn ma, an ka jamana in lajɛ an ka hinɛ a la. Commandant o faamuna, i ko ni moto minɛna sisan 400 de don, est ce que n'a y'aw ta a ka mobili la ka taa n'a ye cour kɔnɔ o 401 de don ou walima a bɛ cogo di? Moto minnu bɛ minɛ i b'a sɔrɔ moto dɔw bɛ yen u bɛ minɛ a yɔrɔ la sɛbɛn a tɛ a bolobaga bolo, maa bɛ boli ka na ni sɛbɛn k'a kɛ, an y'a bɛɛ kɛ, sariya b'u bɛɛ kɔn dɛ, mais pour que ka mɔgɔw nɔgɔya kɛ mɔgɔw ye an y'a fɔ ni min nana ni sɛbɛn dɔrɔn a y'o to yen ka taa, parce que a dabɔra k'a lajɛ ni sɛbɛn b'a la,
kana ka da ye k'a fɔ n'i bɛ bolifɛn boli a sɛbɛn kan ka k'i kun waati bɛɛ ɲininkali bɛ tɛngu la waati o k'a sɔrɔ i ka sɛbɛn b'i kun a filanan ni sɛbɛn ma y'i bolo a t'i bolo yɛrɛ a sariya b'a kanu moto a bɛ taa an dagayɔrɔ la n'a sera an dagayɔrɔ la i b'i teliya ka taa mairie la i bɛ taa ni moto san sɛbɛn vignette min n'i ma sɔn k'a ta i bɛ t'o vignette ta u b'a a sɔngɔ ka ta kun ni kun na n'an b'a fɔ k'a doubler kun ni kun o le k'a kɛ 1200 i m'a ta i yɛrɛ ma sariya y'i ɲangi n'i k'i bɛ taa ta a bɛ kɛ 2400 donc i bɛ taa vignette ta 2400 i bɛ sɔrɔ ka se anw ma 400 i b'o sara an bɛ sɔrɔ ka reçu k'a la k'a d'i ma mais 400 tɛ sara abada n'i ma vignette ta i bɛ vignette de ta fɔlɔ or n'i sera vignette ta yɔrɔ la mairie mɔgɔw ka baarakɛyɔrɔ la n'i sera yen parce que olu fana bɛ waati dɔ de fɔ vignette ka ta o waati kɔnɔna la ni maa minnu ma sɔn ka vignette ta o kɔnɔna la ni sɛgɛsɛgɛliw daminɛna ka e ye k'a fɔ k'e ma sɔn ka vignette ta a waati kofɔlen na vignette bɛ kɛ kun ni kun ye n'an b'a fɔ ko k'a doubler au lieu que i ka 1200 sara i bɛ 2400 de sara o saralen kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka na sɛbɛn yira anw na n'an b'a fɔ ko vignette n'an y'a ye k'a fɔ a jɛlen don namara t'a la an bɛ sɔrɔ ka reçu kɛ i minɛna kun min na a t'i bolo sariya b'i jangi 1200 1200 400 tɛ dɛ 1200 i bɛ sɔrɔ ka 1200 sara an bɛ reçu k'a la k'a d'i ma moto minnu bɛ boli nin sira kan n'u man ka boli a kan o de ye 400 ye mais ni vignette t'i bolo o ye 1200 i bɛ 1200 de sara. ok o ye mairie ka côté aw fana mana i minɛ sisan n'a y'a minɛ a ye infraction kɛ o fana y'o kelen yan. n'an y'i minɛ i ye nin infraction kelen parce que ɲugu de bɛ na ni ɲagaɲaga ye n'an ye e minɛ e bɛ nin sira kan an bɛ ɲininka vignette la kɛ an bɛ ɲininka moto san sɛbɛn na an bɛ ɲininka assurance la sariya ye nin bɛɛ de fɔ nin bɛɛ de kan ka kɛ bolifɛn sen fila la donc n'a fɛn fɛn t'i bolo i bɛ t'o de ɲini ka na fɔlɔ i bɛ sɔrɔ ka ɲangi donc o b'a yira k'a fɔ an kana sɔn ka waleya kɛ min bɛ sirabansariya kɔn parce que n'i y'a kɛ ko caman bɛ se ka bɔ a kɔnɔna la e ka sɛbɛn dafalen tɛ e bolila sanfɛ ni ɲininkara i bolila sanfɛ o bɛnna mais i bɛ ɲininka i ka sɛbɛnw na o e tɛ se ka moto boli ko sɛbɛn t'a la o a san sɛbɛn b'a la sariya ko assurance fana ka k'a la vignette fana kan ka k'a la donc an bɛ ɲininka nin bɛɛ la i bɛ nin bɛɛ de dafa fɔlɔ i bɛ sɔrɔ ka ɲangi i bɛ sɔrɔ ka taa i ka sira fɛ moto caman bɛ cour kɔnɔna la o bɛ sɔrɔ olu de fɛ dɔw yɛrɛ bɛ moto san 2 san 3 san 4 san 5 a tigiw bɛ ja kɔ parce que u tɛ se a musakaw kɔrɔla la donc an kɔni b'a mara waati o waati n'i y'a sɛbɛnw dafa waati o waati i bɛ t'i ka bolifɛn sɔrɔ an b'a d'i ma. ok an b'a ye tuma dɔw la n'u ye polisi ye ɲɛfɛ dɔrɔn k'a fɔ u bɛna minɛ dɔrɔn u bɛ boli est ce que aw bɛ boli olu nɔfɛ wa walima a b'a kɛ cogo di. an tɛ boli mɔgɔ nɔfɛ n y'o kelen de fɔ n ko an ka baara ye lakana ye an t'a dabɔ ka maa tɔɔrɔ an t'a dabɔ ka maa ɲangi boli maa kɔ ne y'a kɔn nin hukumu kɔnɔna la boli bɛ k'i kɔ hukumu mun kɔnɔna la o ye n'i ye maa tan i ma sɔn ka jɔ i ye maa dɔ jogin accident kɛ i ma jɔ a kɔnɔ ne y'a fɔ n ka mɔgɔw ye o k'i gɛn i ye maa bolofɛn taraki i ye portefeuille de puruti sa o i ye téléphone de puruti sa o i ye maa dɔ ka moto de suɲɛ ka boli o i bɛ gɛn donc maa tɔɲɔ o tɔɲɔ ka na ni degun ye maaw ma gɛnni dagalen don o kɔnɔna la nka siraba ka sariya sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la ne y'a kanu k'a fɔ n ka maaw ye u kana maa gɛn parce que an t'a ɲini ka maa gɛn o gɛn ma to ka kungo lase maa wɛrɛ ma a ka kungo lase a yɛrɛ ma ani an minnu yɛrɛ bɛ ka gɛnni kɛ ni ne y'a fɔ n ko k'a kɔn an yɛrɛ fana bɛ se ka kasara sɔrɔ a la donc nin hukumu de kɔnɔna la ne ko n ko kana gɛnni kɛ n ka maaw kana gɛnni kɛ donc n ka maaw tɛ gɛnni kɛ ni min ye gɛnni kɛ ni sɔrɔla la an fana fɛ ɲangili dɔ de bɛ yen o bɛ da i kan o ɲangili an b'o da i kan donc gɛnni dagalen tɛ an bɛ weleli kɛ ɲɛfɛ parce que i bɔra yɔrɔ dɔ de la i bɛna taa yɔrɔ dɔ la i bɛ ka taa yɔrɔ min fɛ an bɛ weleli kɛ k'a f'u ɲɛna karisa masina a bɛ nin bolifɛn na a ka numéro ye nin ye ou bien a ka moto ye nin ye ni fini façon b'a kan na a ye nin kɛ a y'a minɛ donc yanni ka se u b'i lajɔ fɛɛrɛ la fɛɛrɛ min b'a to i tɛ tɔɔrɔ lase maa ma i tɛ tɔɔrɔ lase i yɛrɛ ma i tɛ tɔɔrɔ lase lakanabaaw ma i bɛ minɛ o la mais n'an y'a ye k'a fɔ waati o waati n'a bɛ tɔɔrɔ lase e ma a b'a lase anw ma a b'a lase an balima dɔ ma an b'a kanu i ka taa o ka fisa an ka tiɲɛni kɛ parce que an bɛ ɲali de kɛ an tɛ tiɲɛni kɛ donc ni ladilikanw a ka faamu a ka sɛgɛsɛgɛ ka dɔn n'o dɔnna o b'a to baara fana taabolo anw bolo a bɛ nɔgɔya. e tɔgɔ n'i jamu. Ne tɔgɔ Idrissa Soumano. Bamako, moi je suis le responsable de contrôle de vignettes dans le district de Bamako. Ok, Idrissa, aw bɛ yan bi an b'a ye k'a fɔ san laban ninnu na an b'a ye tuma caman mototigiw ni aw bɛ kɛ ɲɔgɔn na tuma bɛɛ a kun ye mun ye fɛɛrɛ jumɛnw kan ka kɛ walasa a bɛ se ka nɔgɔya. Ok, nin diyara n ye d'abord sɔnni an ka kuma n b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn parce que le fait k'aw y'aw déplacé k'an sɔrɔ an ka terrain na n'o ye contrôle kɛ terrain ye anw yɛrɛ an wulila bi depuis 6 heures du matin. San o san san laban an bɛ wuli ka nin contrôle kɛ a kun ye ka mɔgɔw hakili jigin u k'a dɔn vignette
sariya de don n'i ye moto san dɔrɔn f'i ka vignette fɛnɛ san o de ye normal ye mais mɔgɔ caman bɛ yen moto b'u bolo mais vignette t'u bolo aw yɛrɛ ɲɛ b'a la moto bɛ ka embarquer cogoya min na bon vignette tɛ nin si la bon a bɛ se ka kɛ dɔw bɛ yen vignette kɔ so fɛnɛ n'u nana n'a ye o de la an bɛ se k'o dɔw lajigin a b'o dɔw fɛnɛ jigintɔ ye n'i ye vignette yira dɔrɔn an b'a jigin an b'i ka moto d'i ma i bɛ taa n'a ye mais ni vignette kɔni t'i la dɔrɔn an bɛ taa n'a ye fo cour kɔnɔ et pour que i ka se ka moto in sɔrɔ i bɛna ni soit i bɛna ni vignette ye ou bien i bɛ vignette ta 2400 parce que a doublera ka ban délai tɛmɛna après i bɛ taa GMS la i bɛ taa 600 fɛnɛ sara ye c'est au tout en tout 3000 reçu b'a bɛɛ la a bɛɛ wari bɛ taa faso kɛsu la fɛnɛ voilà. An y'a ye vignette suguya dɔw i ye dɔw yira n na faux ni vrai i bɛ se ka danfara i da don a danfara la dɔɔni k'a fɔ. n y'a f'i ɲɛna cogoya min na détecteur filɛ n kun de ye n ka mɔgɔw bɛ sur le terrain mais nous on n'a pas besoin de ça anw mana ye dɔrɔn an b'a dɔn mais pour que k'a yira olu de la k'a man ɲi an bɛ nin de yira u la n'i ye nin kɛ tan bamanin 3 de b'a kɔnɔ mais i t'a ye faux détecteur faux billet bon nin ye ça c'est une fausse vignette u bɛ nin de feere dugu kɔnɔ 600 800 an yɛrɛ t'a da dɔn yɛrɛ mais nin kɔni nin de ye vrai ye nin de 6000 francs dɔrɔmɛ tɛ a jɛ et c'est marqué là-dessus 6000 et on te donne à 6000 voilà. Maintenant ni vignette minɛ in na an b'a ye mototigi dɔw b'a essayer ka boli u b'aw ye depuis yɔrɔ jan u bɛ boli est-ce que a bɛ boli nɔfɛ ou bien olu ta bɛ laban cogo di. Bon tiɲɛ yɛrɛ la an tɛ boli mɔgɔ si nɔfɛ sans mentir parce que an bɛ siran kasara ɲɛ mais n'i bolila i yɛrɛ ye i b'a dɔn vignette t'i la anw tɛna boli nɔfɛ mais an kɔni an b'an jɔ ka précaution bɛɛ ta pour que i kana se ka boli o ye k'u kunbɛn i yɛrɛ ɲɛ b'a la tu vois comment an bɛ canaliser cogoya min na n'an bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ contrôle kɛ ten avec les policiers maintenant contrôle bɛ kɛ cogoya min na peut-être n bɛ se ka na don o la an b'a kɛ cogo di n'i y'o question poser n bɛ se k'o jaabi fɛnɛ. Ok contrôle i y'a fɔ cogo min na a bɛ kɛ cogo di a bɛ procéder a procédure bɛ cogo di. Très bien sisan anw bɛ correspondance de kɛ maire b'a signé an b'a adressé direction régionale de la police la et le ministre de l'administration territoriale est ampliataire CCR est ampliataire an b'a ci ten de dogo na t'a la c'est officiel maintenant n'o correspondance de taara CCR bɛ sɔrɔ ka précaution ta ka éléments da an ma an n'olu de bɛna sur le terrain n'o tɛ an t'an dogo tilan dɔ la k'a kɛ dɛ c'est officiel fo mɔgɔw k'o de faamu parce que an b'a ye d'après Balamusa Karl Marx ka kalandenw dɔw bɛ yen olu b'a fɔ de non polisi man ka contrôle kɛ san bana ka ban bon voilà an b'a ɲɛf'u ɲɛna n ko wari nin a bɛ taa trésor de la anw ta tɛ a bɛ taa faso kɛsu de la o de bɛ faso permettre ka marcher fo mɔgɔw k'a faamu ko vignette ye état de ta ye anw ta tɛ mais an m'a fɔ ko taa fausse vignette ta dɛ o tɛ état ta dɛ u ka taa vrai vignette ta ni yɔrɔ minnu fɔra télé ni radio la ko vignette bɛ feere an balimaw deli u ka taa o yɔrɔ na u kana taa sugu kɔnɔ u kana taa carré kɔnɔ vignette feere yɔrɔ t'olu ye mairie ka vignette n'a bɛ feere yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ fɔ an ka charge la communication n'o ye Altinɛ ye o bɛɛ a communi o de ka baara chargé don o bɛɛ la a b'a yɔrɔ bɛɛ fɔ radio a bɛ fɔ radio la a bɛ fɔ télé la voilà. Maintenant welekan jumɛn ani ladilikan jumɛn b'i bolo k'a ɲɛsin mototigiw ma walasa nin ko ninnu bɛ nɔgɔya cogo min. Bon anw bɛ ladilikan min fɔ mɔgɔw ɲɛna ka conseil min d'u ma an b'u deli vignette i tɛ se ka moto kɔni san 70,000 k'i bɛ dɛsɛ ka vignette kɔni ta 1,200 san kɔnɔ kalo o kalo dɔrɔmɛ 100 vignette bɛ bɛn o de ma san kɔnɔ kalo o kalo dɔrɔmɛ 100 o 1,200 ala ka n'u dɛsɛ o la ka vignette kɔni ta vignette a dun bɛ taa faso kɛsu la o y'an yɔrɔ ta de maintenant an bɛ mɔgɔw sensibiliser de an bɛɛ bɛ girin k'an bɛ taa Faransi sanu tɛ Faransi diamant tɛ Faransi pétrole tɛ Faransi Faransi bɛ balo ni impôt de ye mɔgɔ caman t'a dɔn i bɛ taa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ Faransi f'i ka wari bɔ Tour Eiffel n'i bɛ yɛlɛn sanfɛ i bɛ wari de bɔ fɛn o fɛn i bɛ wari de bɔ o de bɛ Faransi la marché an fana k'a essayer k'olu ladege hali n'a ma k'u la an k'u ladege an bɛɛ ka impôt sara n'an ye impôt sara sisan fo ka mɔgɔw sensibiliser ka an kana mɔgɔ si agresser ko fo i ka vignette ta diyagoya la an y'a ta an yɛrɛ ma bɛɛ k'a ta i yɛrɛ ma an bɛɛ mairie agent filɛ nin ye n ye vrai min la c'est un agent de la mairie qui a sa frère vrai vignette o ye mairie agent ye vraiment an b'a fɛ k'o de fɔ kuma laban na ni an donna min gasi la an b'a fɔ o ka yafa ma parce que kuma ma nɔgɔ i kuma cogo ka di dɔ ye a man di dɔ a bɛ se ka kɛ dɔ in na la manière de parler même i bɛ k'a don dɔw gasi la an b'o yafa deli bɛɛ fɛ u ka yafa ma an ye bɛɛ don kiramantɔya la kuma kɛcogo don n'o tɛ an t'a la wuli ka mɔgɔ si dɔgɔya voilà ni ne tun b'a fɛ k'a fɔ na vraiment an b'aw fo. Kamate i ka moto minɛna sisan vignette contrôle law fɛ a yera k'a fɔ i ka vignette ye faux ye a nana cogo di. O y'a sigi an terikɛ de bolo n bɛ taa baara la n bɛ segin ka na n bɛ ka moto d'a ma bon a n'a vignette di yan bon n t'a dɔn k'a fɔ ko faute bɛ vignette la quoi. Maintenant sisan e yɛrɛ i bɛna wele k'a ɲɛfɔ a yɛrɛ ou bien i bɛna fɛɛrɛ jumɛn kɛ. Bon n b'a wele k'a fɔ a ɲɛna n ko a ye vignette min moto ni vignette min di yan n ko u y'a contrôler ko vignette ma ɲi quoi
donc n'a hakilina ma yɛrɛ fɛ a bɛ wele an bɛ kuma o kan donc a b'a kɛ cogo min na an b'a fɛngɛ quoi. Bon contrôler bɛ ka kɛ vraiment a ka di ne yɛrɛ parce que wagati bɛɛ san kɔnɔ yɛrɛ vignette ta ko kelen bon ne t'a dɔn mɔgɔ min bɛ se ka dɛsɛ k'o kɛ quoi 1500 bon n'a fɔra san bɛɛ n'i ma se k'a ta fo san laban ni y'i ka moto minɛ o la n'a taara kuru kɔnɔ bon ne yɛrɛ bolo o tɛ baasi ye quoi m'a faamuya ne bolo an ka vignette ta o fana bɛ nafa dɔ de se faso ma quoi ma o de kama hali ne yɛrɛ tɛ sɔn an ka vignette ta san mana dafa dɔrɔn ne tɛ sɔn an ka vignette ta hali carré kɔnɔ n bɛ taa ta mairie ba la direct k'an ka vignette bila u bɛ se k'an sɛgɛn fɛn wɛrɛ la kɔni f'i bɛ se ka kɛ feu jeni ou bien sans interdit ninnu boli mais k'a fɔ ko vignette ko kɔni non n tɛ se ka sɛgɛn o kɔni na. Caman faamuyala ɲininkaliw la an tun ni ɲininkali fɛn fɛn nana y'a bɛɛ jaabi a bɛɛ jaabi cogo ɲana hakili la lajɛlikɛlaw ye nafa sɔrɔ bi jɛmukan na o la an tun bɛ an ni Abdoulaye commandant CCR tun bɛ ɲɔgɔn fɛ pour que ka se ka kuma vignette contrôle mun bɛ kɛ san laban ninnu na i bɛ taa sɔrɔ polisiw ni mototigiw bɛ kɛ ɲɔgɔn na ka caya walasa an ka jɛmukan kɔnɔna la a ka kɛ ladilikan ye mototigiw ma u ka se ka fɛɛrɛw tigɛ walasa nin ko ninnu bɛ se ka bali cogo min na o la an ka jɛmukan tun bɛ ka bolo de kan hakɛto bɛ nin kan Sale Ala Muhamadu. Assurance responsabilité civile ye bɛnkan sɛbɛn ye min bɛ don aw jigi kɔrɔ kasabiko siraw fɛ walasa ka donni ta ka bɔ aw kun ka kɛɲɛ ni aw ka tɔɔrɔ laseli aw mɔgɔɲɔgɔnw ma minɛnko siraw fɛ walima farikolo la ka da filiw kan minnu bɛ se k'aw sɔrɔ baara ani adamadenya siraw kan aw denw aw ka baganw walima fɛn o fɛn n'o bɛ aw ka mara kɔnɔ. Assurance responsabilité civile professionnelle n'an k'o ma RC Pro o ni aw ka baara kelen-kelenna bɛɛ bɛ taa ni ɲɔgɔn ye. Bololabaarakɛlaw diɲɛ magobatigiw jagokɛlaw walima kɛn yɛrɛ baarakɛda fɛn o fɛn aw bɛ se ka tiɲɛni don mɔgɔ wɛrɛw kun k'a sɔrɔ an m'a dabɔ a kama. RC Pro de ye assurance ye min bɛ don aw jigi kɔrɔ k'aw ka baara kasaraw donni ta ka bɔ aw kun. Assurance lafiya de ɲɔgɔn tɛ RC Pro la ɲɛnɛmayali la aw ye. Assurance lafiya ka sini ye hakilisigi kɔnɔ.